teri bele badok me bobo julaso ukwa mako ba mo ijana po che afamuna ko jugu mbeka mana mi mbo bishina arajola ni alaka jiye akera munu nyana o chama be ave mali kono ya utulo be arajo kana utulo bala sako ko ba mo ijana po bobo julaso alema me bele kundo ba mo ijana po shi bebe na sambi duru ani sanduru ma che iye kuma ivamu ya famu ba mo ijana po ningo alfa ba mo ijana po ni ma don jena kadu che na usigoro afamuna wa afamuna usigoro tara be bobo julaso ma ningo ba mo ijana po ni ba don alima me chomo ba jana po okoro kedo sako alima me baba jana po okoro kedo che afamuna ba mo jana po kunya alaka waliyu dafale ye ala teri dafale kundo oche ba mo jana po e bara doke malinya wa aya tloma jone kuma e vede ni minga arajo volume be na ikabla de la ni min tabe de la ikabla turala ni min tabe turala ikabla katila mina mivo bi ni waliyu bele baduru inka che afamuna slama nyuma ani mu'mini ani kafir ni nafiri bekame oche très intéressant afamuna ba mo jana pokunye bobo jura so alema me bele baye sako alaka waliyu kangara kundo akangara ngaki che dabarati maka waliyu ye jinya beka je ka foko karsa ye waliyu ye place do be ala boloni maso ma wulu ka usani sako lo ma jo afeda lubala ba mo jana podo na fa sigile do bobo jura so blo kono ne be bobo dongo juko che ne ko sai na ta fodo kuma fa ko ne burkina be sako tele manga bobo ta kunga cha afamuna bobo ko ben don katam hali malinya uka che ba mo jana bo ka sigile to aka blo kono dondo fe chokora bodo na kani dama kashala ko yanga se uka bomana ngai che chokora bodo na kana manyima to ka fwaye kana hina to ka fwaye sako akwa assalamu alaikum ba mo jana poko wa alaikum salam lo ma jo afede lubala akwa ba mo jana po akwa ne alaka jeye akwa ne na me isagare akwa so mara de kadinyi che akwa ba mo jana po nyanyi ne ife alimami ye so ka de karamogo wiye ika so musokoro bado nyini ka dia meta mara ne so nye dengele zoro ne bota na ye dembla na soro na de erema che akoni yo ka obedi anye de oche ba mo jana poko te bashi aya tlo ne gela joda meka mana membo ku ko te ziri te ministre ka disikuru te de che afamuna mbeka alaka femi vo ayebi wuli balido oche lama utlo bala muno ye bobo sigi ka kero lu nyena okara odo ba mo ko te bashi akọ chokoroba o inya madani yeso muso nyuma nye ikana naye mba sanga dima che chokoroba tara tile dama doke ayeso muso daga bana ye anana no ye kano jira ba mo ijana pula ko ni zo inga yinde odo ba mo ijana poka baro kenyo amunu mba kerefo be bora ka sulla je blunda la bobo jula soyi che ko ala la ko so inga ba mo ijana poko sotigi ma jolido sotigi ye so dafo ba mo ijana poye abolo do akuna ka so muso san ka wardi sotigi ma ka so muso dajuru mine ka di chokoroba ma ko tay kata ne ziri koro che na kera so wolo taye an bena na fasora la oche komi ire ya Allah yini choko mina afamuna silama chokoroba tara ne soye ka wati ninge senge ye chokoroba mine afamuna senge kele ka chokoroba mine chokoroba ya bolo fe do fere chokoroba ka hakilla tara setuguni soyin fere lima sako kuma chokoroba ye soyin mine kata so fere sugula che otile damado kana ba mo ijana po sagara ko assalamu alaikum bloko no ba mo ijana po sigi me jamana ako wa alaikum salamu chokoroba na be kashi che ba mo ijana po ko akera chokodi chokoroba ko amake chokola ako imamu jana po iye so min sanka asiri ngoro ngani ya nyuma nyakama
ko n'a ye den kelen sɔrɔ ne b'o ta ni den filanan sɔrɔ la o bɛ di e ma a ko so benna dɛ Sako. so benna o ye segu ka k'a ye so benna kɔrɔ ye ko so fatura so benna kɔrɔ ye ko so sara Tiɲɛ. Bamoyi Janapɔ ko so benna a ko so benna Bamoyi Janapɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin ni so benna ni e yɛrɛ ma ben ka ban alhamdulilahi ala ni ci Tiɲɛ. a ko i b'a sɔrɔ e gɛrɛjɛgɛ tɛ so in na ne yɛrɛ fana de gɛrɛjɛgɛ t'a la O tiɲɛ. a ko o kuma n'a ma bɔ fɛn wɛrɛ la ko so de benna ala de sera so ma so sara o tɛ baasi ye ala ka wele bɛ se bɛɛ ma faamuna A faamuna. a ko i sigi n ka bulon kɔnɔ yan ni ala kiitira la a kɛra bi ye o a kɛra don wɛrɛ ye o an ka jɛ k'an ɲamada Tiɲɛ. Bamoyi Janapɔ ye kuma in a y'a sara a kɛrɛfɛ cɛkɔrɔbaw la a ye kuma in lamɛn dɛ A tulo b'a la. perepara baara min bɛ jamana kɔnɔ filɛni da a ma gasi ɲɔgɔn na ko karisa ye maa ɲuman ye karisa ye maa ɲuman ye k'a sɔrɔ maa jugu ka fisa n'a ye Sako. a bɛna maa ɲumanw dɔn bi ni ala jɛna n'a ye Tiɲɛ. faamuna Kojugu. Bamoyi ko a ko n kɛrɛfɛ jama an ma cɛkɔrɔba ka kuma mɛn o ko an y'a mɛn a ko cɛkɔrɔba ko so benna koyi Bamoyi Janapɔ ko i sigi n kɛrɛfɛ yan ni ala ka diɲɛ ye a kɛra bi ye o a kɛra don wɛrɛ ye o an bɛɛ ka jɛ k'an ɲamada Tiɲɛ. n'an ye somuso wɛrɛ sɔrɔ ni ala jɛna n'a ye an b'o san ka d'i ma O tiɲɛ. silamɛw cɛkɔrɔba gɛrɛla k'i sigi Bamoyi Janapɔ kɔrɔ cɛkɔrɔbaw caman cɛ la cɛkɔrɔba bɛ kasi la Bamoyi Janapɔ ko i da de a se bɛ ala ye dɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka d'i ma O tiɲɛ. silamɛw Bamoyi ye baara kɛ ni ala ka kuranɛ aya dɔ de ye tulo ni gɛlɛ jɔ a fɛ Tulo b'a la. n bɛna se o yɔrɔ ma k'o f'i ye u sigilen bɛ o sigi la cɛkɔrɔba kasibaatɔ in kun ye so feere min ma o fana ye so balo ala ma tile fila bɔ ni ala ka diɲɛ ye Tiɲɛ. a faamuna A faamuna. waasa i ka se ka kuma in faamu dɔrɔn ale nana kibaruya fɔ Bamoyi Janapɔ ye don yɛrɛ min na dɛ Tiɲɛ. nka o y'a sɔrɔ so feerela ale fɛ don min o n'o don tɛ kelen ye yarɔ n y'a f'i ye a ye so feere don min na a ye tile damadɔ de bila Tiɲɛ. a faamuna A faamuna. ka sɔrɔ ka na kibaruya fɔ Bamoyi Janapɔ ye u sigilen bɛ o sigi la ale ye so feere min ma o fana wulila ni so ye ka taa alimami dɔ lajɛ ka taa fɔ ye ko n'o bɛ so san o ko ale ma se so ma Tiɲɛ. a ko hali ne ye ma s'a ma so kɔni ka di karamɔgɔw ye O tiɲɛ. o tɛmɛna ka bɔ alimami fɛ yen a ko i jɔn ka taa n'a ye Janapɔlakaw ka belebele sɛgɛrɛ dɛ Sako. o kamalen nana ka na ni so ye ka na so jɔ Bamoyi Janapɔ ka bulonda la ka taa don ka foli bila Bamoyi Janapɔ ni cɛkɔrɔbaw la Tiɲɛ. ani cɛkɔrɔba kasibaatɔ la Sako. foli kɛra min kan ni foli banna o yɔrɔ la o cɛ ko a ma a ko alimami ni ye zele ya bi ma s'i ma juguman na so dɔ de bɛ n bolo somuso don Tiɲɛ. so dun ka di aw karamɔgɔw ye O tiɲɛ. o tuma n'an bɛ ka n'a jiri la n'i b'a fɛ o yɔrɔ bɛɛ Bamoyi Janapɔ y'i sigilen to a ko cɛkɔrɔba ma a ko i sera daden ye sa dɛ i ɲɛji cɛ a ko ala y'i ka dugawu minɛ Tiɲɛ. a ko so wɛrɛ filɛ nin ye ka ko fɔ n ye Bamoyi Janapɔ n kɛrɛfɛ cɛkɔrɔbaw aw ma kuma mɛn ko somuso bɛ da la Tiɲɛ. a tɛ wuli an ka taa lajɛ n'o kɛra ɲuman ye an tɛn'o san ka di cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba ɲɛji tɛna cɛ silamɛw yɔrɔ bɛɛ la Bamoyi Janapɔ wulila k'i jɔ a nɔfɛ jama wulila k'a jɔ a nɔfɛ Tiɲɛ. cɛkɔrɔba kasibaatɔ in yɛrɛ wulila k'i jɔ o nɔfɛ O tiɲɛ. u bɔra ka na se da la Bamoyi Janapɔ nɔfɛ cɛkɔrɔbaw ɲɛ da so kan olu bɛɛ jatigɛra dewu olu ko somuso min zanna yɛrɛ de ka di Bamoyi Janapɔ ye somuso fɔlɔfɔlɔ min zan nin yɛrɛ don Tiɲɛ. nka u si ma f'u dabara la nka bɛɛ jatigɛra Sako. ninnu kun bɛ se u dabara la O tiɲɛ. maa ti kɛ ala ka maa ɲuman ye abada f'i ka s'i dabara la Tiɲɛ. a faamuna A faamuna. ala ti maa si kɛ maa ba ye a t'i kɛ karamɔgɔba ye abada fo i ka s'i dabara la O tiɲɛ. ala ti maa si kɛ faama belebele jɔyɔrɔbatigi ye f'i ka s'i dabara la Tiɲɛ. ala ti maa si kɛ bamanan kankara ye k'i ka kankara ngaki ye ko i ka furaw bɛ minɛ f'i ka s'i dabara la O tiɲɛ. maa o maa da ka fiɲɛ ti don alijinɛ kɔnɔ Sako. lamɔ ala k'an zan dabara la Amin.
ba moy jana po era nyedda soka ayado aleka sokorodo na ba moy jana po alhamdulillah rabbil alamin ako sotigi wo so nye juliye sotigi so dafo che ba moy jana po ya bolodo apo si kono ka so wari bo ka di sotigi ma ka so juru mine tuguni kuraye ka di chokorobo ma ko chokorobo yinyeji che ka dugo mine na che ako kuma mi je ka dugo de ke katla ka yina ala fe so flana mi zane flani yi ala ko ka so shimaye ala ko ka so barka maye ala kan zo inde chaya che akai garaje ka kadi da la ma nashhadu an la ilaha illallah ala wa nashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam famuna silama chogara jo me ba mo ijena pokoro abe kamana gwana abe jatigara abe kabako yara sako ubeba kalama ko ni ba mo ka sokoro era de che chogara ba nyera ba kalama ko ni sokoro yi o che alfa ba mo ijena po era ba kalama ko ni nga sokoro era de folo men zana o era de do che nga ma fa dabara la abada ayo so sa hie flanana afamuna ka dajuru mine ka di chokoro bakashi batomo che lamo ne wasara wajubi che ko nga sakata do no nga alijina dondala o yanga mozo nga joli che ni ani nga on jamana la ba karamo ko dafara la unye amisi ga ndege fla ko ngonyo ana ko oho ma fa yengo matsega nambara kadena che e chokoro batere jugu kono jugu chieni kala jambanchi e mana fone ya ko so bena e mana fone ya ko so sara che ni zo nyene ka so yere de sako ba mo ijana po ba do ko ale ka so yere do na ba mo ijana po ko nde ne to fo o che akoni na ba mo ijana po yo fo ka chokoro ba le bu jama chela okma ala kira kuma me ba ka hadisa la no ye kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man satara mu'minan satarahu allah yawmal qiyamati che to kuma ne yo kuma ka wuli de ba mo jere boko ne chokora ba lebu o kuma ala ko kira ko ne ma mi islam sutura jina kiyama jodo ko ala bi yere sutura o kuma ne ye kira ka kuma ka chie che ako sababu ya la ko ne ti chokora ba lebu o che ba mo ijana botlara ka fatuguni akono nana akonji chogora ballebu akosaba anana kana gido min dilaka kalonjugo min tige amma tige ne ba mo ijana ponyena che ne ba mo ijana pote alaye ai nde kiraye nde nabe nyumanye masami ya to aka seba yalla kana chogora bana ka chogora baya kana kangalo dakena kamanyaki che jinye benyena ka do ne bolo masami yo kenne ka ladia naye ni na kulola ka chokora ba en lebu ka siginyo mbla u ka lebu okma ala ne bonye ka ngalo ka nga chiye min jirana ne ma ala ka chiye wale nyumando che silama ni ndone ba modele ba on ve male kono ya blewa ate annabi ya manchande na ndimina dodo amba fongati che nga hal nabi ya manchango o che bo silama mba nyini ngatugune o ba moy jana po kere fesigi baw abaro ke nywanu nu ni nywana baro ke nwan la damu lembe mali doni ba jume no fe ate ni ani ga jamana laba doni baw baro ke jamai so ni so tigi ka kuma u ba deshi o yora bela chokoroba kashi ba to nyeka che nga olu la damuna ko mu karamo yu kala la damuna chogumi o che olu la damuna ko mu ye la damu nyumani jogo nyumaye u karamo fe chogomi u yu karamo la dege o che jogo to be ma chamanda jogo ti yere la ai ma be fo ba mo ijana po de ma ko jogo ti ku che silamo ne wasara wajuli fama o ayerin lamme ayere dama kana to ka nyuan lebu de o che doni bawo angani lamme anyere dama kana to ka nyuan lebu de che bola la barakalaw ayani wala da modele no lamme ayere dama kana to ka nyuan lebu de sako ma ma yi ma nyuan lebu iti sa abada na ala mi dalla fa ka yala o che